bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Sherifula tele studio fɔlɔ kɔrɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba filɛ nin ye. Minisiriso mun ka baaraw ɲɛsinen don fangabɔda kunkanko ɲɛnabɔli ma u ye ɲɔgɔn kunbɛn ba belebele boloda ka bɛn sibiridon sɛptamuru kalo tile 7 ma mun bɛna kɛ sababu ye jamanadenw ka se k'u hakili jagabɔ jamana kuntigi président Ibrahim Boubacar Keïta ye laɲini mun kɛ n'o de ye dialogue politique ye o ko kun kan. Nin de ye bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni. Aw dankana minisiriso mun ka baara ɲɛsinen don fangabɔda kunkanko ɲɛnabɔli ma u ye ɲɔgɔn kunbɛn belebele baaraw nun don ka bɛn sibiridon sɛptamuru kalo tile 7 ma walasa ka kuma di jamanadenw ma u ka se ka hakili jagabɔ kɛ président Ibrahim Boubacar Keïta ye laɲini mun kɛ n'o de ye dialogue politique ye o ko kun kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiri ɲɛma Dr Boubou Cissé de bolo. Ali Hamidou Badeni ani Fuseni Keïta ka sɔrɔlenw don. Jamana Jonjon Dali o de kɛra ka ni ɲɔgɔn lajɛrɛba nun don mun na bɛ wele ko contribution de la société civile au dialogue politique inclusif n'o bɛ faso jama jɔyɔrɔ ko fɔ hakilinaw la ka sangani sigi ka fɔ belebele ye mun bolo dalen don jamana faamaw fɛ n'o ye dialogue politique inclusif ye. Tile fila kuntagala cɛbɔ ma 600 ka bɔ jamana cercle 60 kɔnɔna na ani Bamako sigida 6 o na hakili jakabɔ kɛ ni ka bɔ ni fɛɛrɛ ɲuman ye walasa sigi ka fɔ belebele mun kun dalen don jamana kan o baaraw bɛ se kɛ wasa ye. Amena kabin 2012 an tun b'an da la k'a fɔ ko an kan maliyɛnw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔnya k'a lajɛ mun de kɛra an na min kɛra an na a kɛra cogo di mun de y'a to a kɛra tiɲɛ don a fura ye jumɛn ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka na o fura d'an ma fo an yɛrɛ a tɛ sɔrɔ fana ni kuma ɲɔgɔnya tɛ. Parce que ko diya ka fɔ o ye damu ye k'a dɔn ka fɔ Mali ye jamanaba ye wa jamanaden caman fana sigilen don jamana kɔ kan fɛn min ye tunkara kɛ o tɔgɔla cakɛda ye n'o ye CSDM ye o fana sen dolen don ni baara in na. Kabini baara nin daminɛ triumvirat la ani ministère caman fɛ yen an bɛ commission bɛɛ la donc an ye baara min kɛ commission nin kɔnɔna na an nana yan bi CICB la ko restitution kɛ k'a fɔ aw ye an kɔni ye nin baara nin de kɛ. Est-ce que bara min kɛra ko min fɔra bɛnkan min kɛra an bolo est-ce que aw sɔnna ma est-ce que aw ka hakilitana ye den ye parce que an b'a fɛ ka fɛn mun yira aw la communauté internationale b'a fɛ ka an jago fɛn min an tɛna sɔnna ma ka dialogue nin bakile an bi min kɔ dialogue daminɛna a kana kɛ dialogue politique dɔrɔn ye a ka kɛ dialogue politique social inclusif. Kabini san 2012 Mali jamana bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ mun n'o kɛra sabu ye ka fiɲɛ don jamana yɛrɛ maracogo kan. Ni tile filasigi n'an k'a ma ko atelier national n'a sera ka waleya ka sabu kɛ bolodiɲɔgɔnma sabatilen ye mun bɛ faso jama maaw société civile ani jamana minisiri mun ka ca bɛ tali kɛ faso jɔsen dɔw yɛlɛmani ani faso jama kunkanko kan n'a bɛ fɔ a ma ko ministère chargé des réformes institutionnelles et des relations avec la société civile. Ni tile filasigi ni hakili falen caman na k'a kɔnɔ a n'a kɛ sabu ye ka fɛɛrɛ caman nati jamana yiriwa kolosuma ani basigi kadara la jamanadenw ka lafiya kama. Minisiri ko nafa bɛ jamanaden bɛɛ kelen-kelenna ka hakilina na sigi ka fɔ belebele mun bolo dalen don o hukumu kɔnɔna na n'o ye dialogue politique inclusif ye. Lajɛ in dabɔra mun kama o de ye k'a fɔ cogo di faso jama n'o société civile ye cogo di u bɛ se ka na hakili jagabɔ baara kɛ tile 2 kɔnɔ sigi ka fɔ ba min ni a labɛnni bɛ sen na an ka triumvirat fɛ n'o ye maa minnu ni jama ɲɛmaa y'o suganti cogo di sigi ka fɔ yen société civile bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa a kɔnɔna la. Donc pour que a ka se ka jɔyɔrɔ fa mɔgɔ bɛ labɛn na a mɔgɔ bɛ lakani la walasa mɔgɔw k'a dɔn fɛn minnu ni fɛn minnu kan ka fɔ a kɔnɔna la ani mɔgɔw k'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ lahala mun na k'a dɔn fana k'a fɔ sigikafɔ in bɛna daminɛ région kɔnɔ la cercle la fo commune kɔnɔna la ka so kana se Bamakɔ. Donc waati tɛmɛnenw na an ka ministère an ye taama kɛ ka taa région caman kɔnɔna la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ɲɛfɔli k'u ye k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ti ɲɛ fo jamanadenw ka sigi ka fɔ kɛ an ka bɛn jamana taabolo kan lakana ko b'o la jamana maracogo ko b'o la jamana sariya sunba yɛlɛmali koɲɛw b'o la fo ka taa se kalankow ma
ani fɛn min bɛ tali kɛ an dɛmɛ jɛkulu min bɛ an fɛ yan fo an k'an dɛmɛ cogoya mun na mun bɛ se ka bɛn maliyɛnw yɛrɛ ma. Ni kɛnɛ bonya tun bɛ jamana minisiri ɲɛma bolo ni Mali sɔrɔ n'a musakako minisiri dɔ fana a ka dantigɛlikanw kɔnɔ a ko ni kɛnɛ b'a yira ko faso jama n'o ye société civile ye o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali gouvernement bolo wa ko laɲini ni hakilina minnu nabɔ ni tilefilasigi kɔnɔ k'u n'u janto o la kosɛbɛ k'a na lase yɔrɔ la a kan ka se yɔrɔ mun na n'o ye triumvirat ye n'o bɛ maa sabaw ko fɔ minnu sugandila jamana faamaw fɛ dialogue politique inclusif ko ɲɛnɛbɔli la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jaw tali o de ye dan sigi ni tilefila baara nun don na. faraɲɔgɔnkan jɛkulu vision nouvelle maaw ye yirituru dɔ boloda groupe scolaire sirakɔrɔ la ka bɛn ni sibiridon septembre kalo tile 7 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara in bɛna kɛ sababu ye o fana k'u jɔyɔrɔ fa wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw la. Abdul Karim Sakɔ ani Nun Kone tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni yirituru baara in bɛ don association vision nouvelle ka baara hukumu min na o de ye u b'a fɔ min ma plan d'action n'o ye u ka san kɔnɔ baara kɛtaw laɲini min b'a la o de ye ka sigida lakana waati yɛlɛma min n'o de kɛmɛ ka diɲɛ jamana bɛɛ kamana gan n'o dɔ ye sanjiko gɛlɛya ye an ka se ka kisi o ban u ye nin hakilina ta o hukumu de la ka na yiri kɛmɛ k'o turu sirakɔrɔ nɛgɛtana o ekɔlisoba kuru kɔnɔna na a baara kɛnɛ kan dugutigiw ani maire olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kana fara association ɲɛmaw kan ani sirakɔrɔ groupe scolaire o école-maîtres n'o y'a directeurs ye o bɛ min ɲini hali bi o de ye k'a fɔ yirituru o ka ɲi nka fɛn bɛ yiri ka se ka ladon a kana sa fiyewu k'u k'o hakili to o la. an y'an jigi kɛ ala ye k'an jigi kɛ nouvelle vision mɔgɔw ye an bɛna yiri min turu yiri barakamaw de don n'a ye daba fila in lajɛ porte t'a si la baganw bɛ don ka bɔ kɛ an b'a lajɛ an b'a ɲini u fɛ u ka an dɛmɛ porte ko fana ka porte classée ninnu da la n'o ma kɛ halisa tɔ b'a jɛ. an bɛ ala deli ala ka association in ala k'a ɲɔgɔn a ɲɔgɔnna cɛya ala k'a ɲɔgɔnna cɛya an b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔw k'u ladege n'o ye. ne yiri turu kan k'a lakana an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni y'olu ka hakilina dɔ ye vraiment yiriw ka turu nin waati in na k'u ladon pour que environnement bɛ se ka ɲɛ quoi vraiment n b'u fo baara in na. association vision nouvelle maaw y'a yira k'a fɔ u ye baara caman kɛ o dɔ ye sirakɔrɔ ekɔliso a pɔnpu u kun tiɲɛna u y'o dilan ni ka laban bibliothéque n'o ye gafe mara yɔrɔw ye k'o fɛnɛ dilan ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye ka se ka jamana ɲɛmaw dɛmɛ jamana baaraw la ko baw boloden ŋɔni kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta. an san 7 san 8 filɛ san o san an bɛ yiri 1000 turu yiri 1000 na an yɛrɛ bila ka a tɔpɔtɔ f'u ka kɛ yiri ye n'an y'u lajɛ même ni mun sara an b'a remplacer an bɛ mɔgɔ de ta k'a bila la tous les jours a bɛ na a b'a lajɛ ji ka kan ka kɛ mun a bɛ ji o kɔrɔ mun ka kan ka furakɛ a b'o furakɛ n'ala sɔnna ma u ka an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ hakilinaw bɛ sabati. diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi na wagati yɛlɛmali kɛlen don ka dadigi kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ farafinna worodugu yan fan fɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛ diɲɛ bɛɛ yɛrɛ la mais an bɛ an ta de dɔn kosɛbɛ principalement Mali la yan nɔ donc o de la an y'a jateminɛ k'a fɔ maa kelen o maa kelen bɛɛ ka jiri kelen turu an kɔni bɛ welewelemada kɛ bɛɛ ka se ka i fanga fara i yɛrɛ kan ka se ka nin ko in kɛ an bɛ ka nin min kɛ tantɔ anw dɔrɔn tɛ dɛ et puis an ma nin fana kɛ ko vision nouvelle ta de don sigida de ta don sirakɔrɔ mɛgɛtana de ta don dugudenw de ta don an bɛɛ de ta ye nin jiri in ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la bɛɛ ka jiri dɔ turu pour que jamana in bɛ se ka kisi ja ma cogo min na. association vision nouvelle ka nin baara in nin n'a ɲɔgɔnna caman de kɛra u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sirakɔrɔ juma misiriba k'u ye baara caman kɛ o fɛnɛ na n'o dɔ ye a jiko a n'a yirituruko ko ni bɛɛ ye dɔɔni kɛ o bɛ kɛ belebeleba ye. hali bi yirituru nasiraw kan faraɲɔgɔnkan jɛkulu sigida kungow maaw n'u dɛmɛbagaw ye yirituruba kɛ ka bɛn sibiridon septembre kalo tile 7 ma torokɔrɔbugu tulanci kɛnɛba kan sigida 5nan na bamakɔ. Sadio Siribe ani Baba Keita tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. nin jirituru don in ni a hakilimaya bɔra jɛkulu min sigilen bɛ torokɔrɔbugu ni a bɛ wele association sigida kunko ni a bɛ bila kadara kɔnɔ don min sugandira jirituru kama an ka jamana kɔnɔ o de kadara kɔnɔna na bi sibiri jirisun 205 o de turula ni association in fɛ ni a dɛmɛbaga kun ye cakɛda min bɛ ni a bɛ wele société boiserie Mamadou Farouta ani fo ka taa se osofore mɔgɔw ka bolodi ɲɔgɔnmaya hukumu kɔnɔna na jiri ninnu bɛna turu yɔrɔ 3 de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la torokɔrɔbugu terrain a n'a kaburuso fo ka taa se école du 26 mars yɔrɔ ma. an ye yirituru boloda an kɔni kɛra hakilina tigɛbagaw ye mais an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ min ye boiserie Farouta ye olu y'an dɛmɛ a musakakow la a technique ko yiri siɲɛ ɲɛnabɔbagaw kɛra eaux et forêts mɔgɔw ye
alors bi an b'o kɛnɛ de kan ayiwa an bɛ bonyamasegin kɛ monsieur le maire ani dugutigiw bi an ye sawudiyɛn de turu ale mɔ ka di a ka teli o de y'a to an y'o turu yiriju 205 an b'o de turuli kan bi an bɛ ka turu terrain Torokɔrɔbugu u b'a fɔ terrain ma ko barba terrain ani jardin d'enfant ni école tugulen bɛ ɲɔgɔn na yiri kan ka turu yen fana ani an ka kaburudonda Sabalibugu kaburudonda yiri kan ka turu yɔrɔ 3 de b'an bolo bi ka yiri turu la. Nisɔndiyalen de bɛ yan nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ a bɛ sigida kunkan de bolo de fɔ k'u waleɲuman dɔn parce que olu de hakilina ta ka na ni yiri turu nin bon n bɛ dugutigi fo n bɛ parrain fɛ Faro ta fo bon an bɛ foli kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ye parce que nin y'an bɛɛ ka hɛrɛ de sigida kunkan b'a dɔn u sigiyɔrɔ de don u b'a dɔn k'a fɔ yiri nafa dɔn o de kama mairie y'a ɲini ka kɛ kɛnɛ kan k'u dɛmɛ a baara la. Dugutigi n'a ka conseil ni dugudenw bɛ nisɔndiyalen bɛ nin na an bɛ organisateurs fo an bɛ parrain yɛrɛ fo vraiment nin hɛrɛ de an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ taɲɛ ala ka jamana basigi ala ka du basigi. Jirituru kunba walasa Bamako bɛ se ka fini ɲuman sɔrɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na cakɛda min bɛ wele ko société boiserie Mamadu Farota o ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ kɛnɛ in kan ko jɛkulu fɛn fɛn b'a fɛ ka baara kɛ walasa Bamako bɛ se ka fɛn ɲuman sɔrɔ ani ka jirituru caya an ka jamana kɔnɔ k'ale ka dɛmɛ tɛ ko tigɛ k'a ɲɛsin o jɛkulu kofɔlen ninnu ma o de kosɔn a ka fɔla k'a sɔnna ka don in den faya ta. Ne ye nin journée in ta ka jeunes dɛmɛ mun na sigida lakanatɔn o nana se ma ko n k'u dɛmɛ n y'u dɛmɛ mun na ça fait loi numéro 10 028 y'a yira yirituru b'a kɔnɔ i ka mɔgɔ dɛmɛ yirituru la o ni Bamakɔ yɛrɛ i ma si ka yɛlɛmɛ yirituru bolo bari an y'a décidé an ye yiriju banta de ta mɔgɔ mana se an ma an b'a dɛmɛ ka yirituru a ye min tɛ Bamakɔ n ye commune 11 de kɛ ka yirituru n y'a turu commune 11 na n y'a turu Bamakɔ commune nin y'a commune 2nan ye a bɛ n kɔnɔ n bɛ se commune bɛɛ la kelen kelen ni minnu sera ma n b'u dɛmɛ ka yirituru. Eaux et Forêts mɔgɔw ka ɲɛmaaba min bɛ ni o ye chef de cantonnement ye ni o bɛ Bamakɔ rive droite kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko don in nafa ka bon ko a bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ se ka fiɲɛ ɲɛnama sama min b'a to maaw bɛ kisi banajugu caman sɔrɔli ma ko o bɛɛ ye jiri nafa dɔ ye. Journée in nafa tɛ se ka dɔn ka ban ka d'a kan n'i ye yiri yɛrɛ lajɛ adamadenya yɛrɛ sigilen don yiri la ka d'a kan fɛn caman an ka taabolo bɛ yiri ye n'i y'a ta k'a lajɛ yiri a bɛ dɔgɔ a b'a d'an ma n'o y'an ka tobilikɛlaw ye yiri a bɛ charbon d'an ma n'o y'an ka tobilikɛlaw ye yiri a bɛ bois de service fana d'an ma ni sow bɛ jɔ ni min ye n'o ye Faronta ninnu yɛrɛ ka baara ye yiri a bɛ bois d'ivre olu fana d'an ma olu bɛɛ bɛ Faronta ninnu ka baara kɔnɔna la bon o fana bɔlen a kɔrɔ yiri fana a bɛ jɔyɔrɔba la kɛnɛya yɔrɔ fana la ka d'a kan ni den bɛ bana la adamaden yɛrɛ mana bana yiri de b'an ka bana caman furakɛ. Jirituru in kun cɛra Eaux et Forêts maa caman ɲɛna fo ka taa se maa min kɛra a den fa ye ni o ye Mamadu Farota ye ka kɔni sanmusumusu caman nali ye. An ka jamana ɲɛmaa président Ibrahim Boubacar Keita ka mandat 2nan ye san 1 sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la baara minnu kɛra an ka ɲinini kɛra Amadu Kamara ka sɔrɔliw na maa dɔw y'a yira k'a fɔ baara ɲuman caman kɛra o ma kɛ dɔw hakilina ye an ka ɲɛmada sɔrɔliw na. Jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka mandat 2nan hukumu kɔnɔna na a ye san 1 sɔrɔ san 1 kɔnɔna na mun ɲɛna mun ma ɲɛ mun tora kɛbaliya ye malidenw b'u k'u hakilinata di. An bɛ min fɔ président ye a ye baara kɛ mais halisa an b'a ɲini a fɛ a ka fɛn camanba de kɛ Mali ye parce que Mali mɔgɔw bɛ dɛmɛ camanba la parce que fɛn dumuniw ka gɛlɛn balo ka gɛlɛn Mali kɔnɔ kurankow ka gɛlɛn fɛn bɛ soko bɛ mɔgɔw la a ka jija a ka halisa a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan pour an mɔgɔw bɛ nɔgɔya min na jamana kɔnɔ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na bon ne hakili bɛ gɛlɛyaba min na k'o kɛra o ye fantanw ka so benni min kɛra so tɛ mɔgɔw bolo siyɔrɔ ko bɛ mɔgɔw la camanba logelen don école kɔnɔ bon école dun bɛna ta sisan so tɛ mɔgɔw bolo. An kɔni hakilina ye min ye halisa an mago bɛ la paix de la halisa an mago bɛ basigi la parce que jamana filɛ nin ye cogoya min na sisan waati a ka kalan fan bɛɛ gɛlɛyalen don bɛɛ de bɛ kule la yɔrɔ kelen tɛ jagokɛlaw hali minnu bɛ kɔfɛ fan bɛɛ de don donc an b'a fɔ président ɲɛna a ye baara kɛ mais hali sisan a ka jija a ka hakili to jamana kɔnɔ mɔgɔw la dun ka faga sabati la paix fana an mago bɛ la paix la kojugu. Jamana an b'a fɛ a ka dilan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka faga a dan ka sir'o la sécurité ka na jamana kɔnɔ an b'o de fɛ bon wari ka sɔrɔ jamana kɔnɔ mɔgɔw ka se ka baara kɛ.
ni san kelen jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka manda filanan hukumu kɔnɔna na gwara dabaw ka fɔ la a kɛra gwɛlɛyaba kɔnɔna na a dɔgɔrɔma dondonbaw olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman kɛra hali bi dɔwɛrɛ bɛ se ka kɛ ka faraw kan. I bɛ k'a ka san kelen en tout cas deuxième mandat san kelen ne bolo a bilan ma ɲɛ cogoya si la parce que a tun ye kuma mun fɔ 2013 n'a nana mun kama ni premier mandat la n'a ma se k'o kɛ mɔgɔw hakili la ko bon ni ye chance d'a ma deuxième mandat la a bɛ se k'o kɛ mais an y'a ye k'a fɔ san kelen don san kelen ka dɔgɔ san 5 kɔnɔ mais pour l'instant an tɛ se k'a fɔ ko a kɛra k'a bɔra sira fɛ parce que a ye engagement minnu ta n'o y'a ye ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a yɛrɛ ma an y'a ye o ma kɛ insécurité bɛ yen corruption a ye engagement caman ta yuruguyurugu kɛlɛli la a si ma bɔ a sira fɛ a mɔgɔ fɛn o fɛn n'i y'a tɔgɔ fɔra corruption na rapport vérificateur général ka rapport bɛ yen a si ma bɔ a sira fɛ laɲini fɛn fɛn kɛra a ye engagement fɛn fɛn ta a ma se k'a si bɔ a sira fɛ comme san kelen don an b'a jɔ k'a lajɛ peut-être ni Ala sɔnna ma a tɔ bɛ ɲɛnabɔ mais an filɛ nin yɔrɔ min na bi a ma ɲɛnabɔ. Bon ne ka weleda kɔni n b'o de lase Mali bɛɛ ma cɛ n'a muso an k'an faso dɛmɛ an tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ Mali kan n'a binna bi a bɛ bin anw de ye wa n'a jɔra bi a bɛ jɔ anw de ye an ka lajɛ an ka jamana in dɛmɛ pour que jamana in ka kɛ a yɛrɛ ye i bɛ ka kelen tɛ se i bɛ ka tɛmɛbaga de ye a fɔra dɔw kɔ wa dɔw bɛ fɔ a yɛrɛ kɔ an k'a lajɛ an k'a dɛmɛ a bɛ baara min na bi parce que n'i ye fɛn dɔ kalifa mɔgɔ la n'i m'a dɛmɛ a tɛ se yɔrɔ jan donc an k'a dɛmɛ ni an sew ye an n'an ka hakilinaw. Ni ye mandat filanan in san fɔlɔ lajɛ gɛlɛya caman kɛra grève cayara jamana kɔnɔ bon ni grève cayara jamana kɔnɔ basigi tɛ na je pense que ni gɛlɛya ninnu ye mandat in difficulté dɔɔni don a kɔnɔ san fɔlɔ in kɔnɔna na parce que ni basigi tɛ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw hakili tɛ se ka sigi bon ni jamana ɲɛmɔgɔw hakili ma sigi a ka gɛlɛn ko fɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o ye gɛlɛya ye. Bi ye président ka mandat kura san kelen dafalen fɛn caman ɲɛna fɛn caman fana tiɲɛna parce que n'i nana k'i bɛ fɛn dilan i bɛ fɛn min dilan i b'a sɔrɔ tiɲɛnen de tun don donc fɛn tiɲɛnen n'i ko k'i b'o dilan diyagoya ye sɛgɛnw ye diyagoya ye ko caman kɛli a kɔnɔ ala barika la fɛn minnu ɲɛna o kɛra administration tagabolo la an tun y'a ye waati dɔw la grève dɔw tun cayalen don mais Dieu merci o grève ninnu olu bɛɛ sera ka ɲɛnabɔ mandat kura in kɔnɔ o de bɛ i bɛ ka fɔ kosɛbɛ parce que a ye fanga di denmisɛnninw ma vraiment aw kunkɔrɔ tara bi ka premier ministre ya ye jeunes bolo donc k'a ɲini jeunesse fɛ a ka cɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bobu dɛmɛ pour que a bɛ ka laɲini min sabati. Ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fɛn kelen min bɛ yen bi ni bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to la o ye faso Mali ye bawo foyi wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka Mali ka samantiya k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Walasa bɛn ka sabati Falikoro ɲɛnajɛ nasiraw kan kunnafonidilaw jɔyɔrɔba b'o la o hukumu de kɔnɔna la kunnafonidilaw ka jɛkulu ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔ kɛ ka bɛn jumadon septembre kalo tile 6 ma Amdalaye Aseyi la Isuf Kulubali tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Kun jumɛn na an bɛ kɛnɛ nin kan yan an y'a ye k'a fɔ a bɛ san damadɔ bɔ bɛnbaliya juguman tun bɛ an ka tɔn kɔnɔ a bɛnbaliya nana sɔrɔla di a sɔrɔla balontan bɛnbaliya fɛ balontan bɛnbaliya min ye dirigeants yɛrɛ kɔ don ɲɔgɔn ma balontan bɛnbaliya min ye supporters kɔ don ɲɔgɔn ma balontan bɛnbaliya min ye journalistes kɔ don ɲɔgɔn ma bɔlɔlɔ ka je ja dɔ ye min ye farma siɲɛ bila na o ye mun ye o ye candidat min gagnera n'o o ye Bavieux Touré ye candidat tɔ fila bɛ ka u bari o la o kɛra tuma min ne ko Umaru Baba tiɲɛ yɛrɛ la nin ye bolo denkɔni sentɔ ye e de ma minnu bɛ kɛlɛ la olu bɛnna olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn félicité o ma e ta bɛ kɛ jumɛn la o wagati la bɔlɔlɔ sanfɛ ne ka journalistes bɛ ka ɲɔgɔn gosi émission na u bɛ ɲɔgɔn gosi hali ni aw ma ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ n'aw tɛmɛna ɲɔgɔn kɔrɔ a ma ɲi n ko o ko la an ye tun ye layidu ta fɛnɛ bureau exécutif national réunion kɔnɔna la k'a fɔ ni élection kɛra quel qu'en soit ni mɔgɔ o mɔgɔ de sigira an n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an n'o ka baara ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ tɛ k'an b'a ta ka soli o wele a la o kɔrɔ tɛ k'anw de bɛ k'o ka kuma da ye ayi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnna senantolantan Yakuba Ali la a jɛnsɛnni na lundi tɛmɛlen an ye bureau exécutif national ka réunion kɛ o réunion senfɛ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya an b'a daminɛ fɔlɔ ko ni i ka
n'i bɛ fɛ ɲɛnama ka sa n'i bɛ su gosi an b'a daminɛ bureau d'études nationales kɔnɔna la an ko fiyewu a ɲɔgɔnna kana kɛ bilen k'a fɔ bureau yɛrɛ la an minnu ye ɲɛmɔgɔ ye an ka comportement ɲuman ta an ka kɛlɛ jigin so n'anw y'a kɛ siga t'a la fiyewu base bɛ tugu a kɔ base b'a kɛ an y'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a kɛra kuma gɛlɛn ye a kɛra réunion ye min yɛrɛ ye ne tɔ da bureau d'études nationales la o de wolola ko ka assemblée générale kɛ assemblée générale min nafolo de kɛnɛ kan o tuma a fɔra mɔgɔw ye k'a fɔ an ka nin ko ban ten an tɛ an comme n y'a fɔ cogo min na an tɛ élection salle yɛrɛ kɔnɔ dirigeants bɛnna supporters ka ɲɛmɔgɔw taara ɲɔgɔn fo o tuma anw ye mun ye k'anw tɛ bɛn kuma t'a ma anw ka baara yɛrɛ sariya b'an an diyagoya an ka ɲɔgɔn bonya a kɔnɔna la fɔlɔ n'a fɔ ma éthique et déontologie anw ka tiru bɛ kɛ ɲɔgɔn kan bi an bɛ min na ɲɛmɔgɔw bɛnna supporters bɛnna anw fana ka bɛn wagati nana an bɛ bɛn ɲini o ye sariya o ye silamɛ o y'an taabolo yɛrɛ mais an ka sariya bolo fana bɛ yen nɔ an tɛ taa k'o to n y'o layidu de ta n ye n kan di k'o layidu ta parce que n y'a jɛ ɲini a yamaruya ɲini bureau d'études nationales fɛ réunion na lundi u y'a di yan k'a fɔ sanction de daminɛlen filɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ kumana ka dan sago ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ka mɔgɔw dɔgɔya an b'i sanctionner an ka sanction gamu ye an ka sanction ye sigiyɔrɔma duuru ye a dɔ ye kalo k'an ka carte minɛ ka bɔ i la ni carte minɛ k'i bolo ka bɔ i bolo o kɔrɔ k'i suspend de o bɛ daminɛ kalo 3 kalo 6 san 1 ani gɛnni yɛrɛ fiyewu ka bɔ tɔn na ni a dun kɛra mɔgɔw b'a fɔ ko dɔ bɛ se k'a fɔ ko u ye carte minɛ mais n t'a di ni banna ka di ala barika la bi an bɛ ala barika da jɛkulu fɛn fɛn da bɛ farikolo ɲɛnajɛ la Mali la o bɛɛ n'an bɛ ɲɔgɔn kan fɔ wa u si tɛ mɔgɔ bɛnbaliya fɛ donc an bɛ lettre ci olu ma dɔrɔn k'a fɔ an tɛ fɛ ka karisa ye journaliste y'a la nin kɛnɛ kɔni kan i bɛ se ka taa supporter la mais i tɛ kɛ journaliste ya kɛ a kɛnɛ kan ala barika la o fana se bɛ tɔn ye bi. an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛ walawala karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Tunisia jamana kɔnɔ ani jamanakuntigisigi kalata tɔ ye tile 8 ɲɔgɔn na ye min ma deli ka kɛ kalata senfɛ o de bɛ ka kɛ ka baro sigi sen kan cɛbɔ 26 ye u ka n'u hakilinadaw fɔ jamanadenw k'u lamɛn ka sugandili kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka kɛ arabula yɛrɛ kɔnɔ maa minnu ye ŋaniya ta ka kɛnɛ in labɛn olu y'a yira k'a fɔ bɛnkan fanga bi kɔrɔ don ni hakilina in de ye kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu ɲɛsin bɛ bɛnkan fanga kɔrɔ donni ma olu ni kunnafonidiso ɲɛmayaso faramɛ ɲɔgɔn kan ka hakilina in boloda maa 20 ani maa 6 don saba de bɛ u bolo u bi ye jabarani na don minnu na sebere dimanche ani ntɛnɛ lɛrɛ 2 ni tila ɲɔgɔn na jɛmukan in bi tali kɛ o de la kunnafonidisoba 2 minnu bɛ Tunisie jamana kɔnɔ a bɛ latɛmɛ olu ka olu b'a bila directement fiyɛ arajoso 20 ɲɔgɔn na olu fana b'u ngalanzo a la sebere dankɔrɔbaw minnu bi ye kɛnɛ kan o ye Abdel Fattah Mourou ye fanga ɲinidɔ min kɛmɛ ka silamaya diinɛ berefini bere a yɛrɛ kan ani Tunisie surakaw ka wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ ma gale min kɛra jamana ɲɛmaa ye Monsef Marzouki ka taa se minisiri ɲɛmaakɔrɔ Mehdi Jomamo ani Abir Moussi waritigiba min datugulen do kaso la ni cɛbɔ do Nabil Karoui ale ka yeli kɛnɛ kan u bi sɔn ka gwɛlɛya maa minnu kɛra kɛnɛ labɛnbaw ye olu kun ye a ɲini k'a fɔ hali n'a tɛ se ka na teleso la nɛgɛjuruku bɛ ka banba ani kaso cɛ a yɛrɛ fɛnɛ ka se ka kuma maaw ka kumakan lamɛn nka o jalatigɛbaa ye jamana kiiri de ye n'o y'a bila yɔrɔ min. Zambi ani Nigeria olu tɔɔrɔlen do bi Afrique du Sud jamanadenw kɔrɔ Zambi duguba la Lusaka kalanden ba caman de bɔra k'u ka nisɔngoya jira Afrique du Sud lasigidenso da la k'a fɔ wale min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin u balemaw ma Zambikaw Afrique du Sud dugukolo ka k'u tɛ jɛ ni a ye denmisɛnnin ninnu u y'a yira k'a fɔ fɛn min tɛ faamu farafin k'i ɲɛtinɛ kɛ a farafin ɲɔgɔn ye farafinna dugukolo kan ko kabako don ko an bɛɛ lajɛlen bɛ farafinna yala maa kan ka saran i farafin dɔ ka taa farafin jamana dɔ la wa yala Zambika denw de la ka Afrique du Sud jamana den dɔ bugɔ Zambie jamana kɔnɔ wa mun de kɛmɛ ka Afrique du Sud ka denw bila nin na ko fɔ Afrique du Sud lasigiden ka bɔ ka kuma olu fɛ u sɛgɛnna a sera dabila ye o kelen fɛnɛ kun don Nigeriakaw fɛ yen duguba filaw Abuja ani Lagos olu y'u ka nisɔngoya jira ka fɔ fɛn min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin u badenw ma Nigeriakaw Afrique du Sud dugukolo kan u tɛ jɛ ni a ye wa Afrique du Sud kaw ka cakɛdaw minnu jokolen don Nigeria dɔw dimine taara olu dɔw tiɲɛ i n'a fɔ nɛgɛjuruku bɛ sira min bɛ wele ko MTN o yɔrɔw caman kari la ani u ka feerekɛ yɔrɔw minnu bɛ Nigeria dugukolo kan don kɛra olu la k'o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kari lakana tigilamaw sera ka Nigeria ka denw bali ka yɔrɔ dɔw fɛnɛ kari.
Chrétien ɲɛmaaba Papa François Sebere a ye kunga bɔ Madagascar a ka dugu filanan farafina jamana munumunu zalo senfɛ a bɔlen kɔfɛ Mozambique. Yen a y'a yira k'a fɔ a kuma sen bɛ wuli ka jɔ ka kɛ ka kungo lakana ka sabu kɛ Madagascar jamana kɔnɔ maaw bɛ ka nafolo ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la u tɛ k'u janto kungobolow la bilen. Jiri bɛ ka sɛbɛkɔrɔ tigɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye jamana kan. O kumana k'a bɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɔnsenkura ka baaradaw sigi sen kan baaradaw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafa lase maa mɔ k'a sɔrɔ i ma taa bi kungobolo fanda banda ka jiriw bɛɛ tigɛ k'u tiɲɛ. A bɛ dannigali in kɛ tuma min na a y'a sɔrɔ jamana faamaw bɛ yen politiki ɲɛmaaw bɛ yen forobatɔ ɲɛmaaw ni diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ Madagascar kɔnɔ. Papa François a y'a yira k'a fɔ yurugu kɛmɛ sababu ye ka danfaraba don Madagascar ka denw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye maa sigi 10 o 10 kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen ye fanda ɲɛ n'a bɔra kelen na. A ko kumana Madagascar jamana kɔnɔ ka fara diɲɛ jamana tɔw kan wulikajɔ ka kɛ joona ka se k'o damakɛɲɛbaliya kɛlɛ dugukolo kan. A ko yirindanya foyi ma kolokolo ni jiritigɛba tɛ wa jiri ninnu bɛ tigɛ ka laban k'u don nin ka t'u feere diɲɛ seleke naani setigi jamana baw kan. Maa hakɛni dɔw de ka baara bɛn bɛ o mɔ u ka cakɛda la ni ka sɔrɔ ka fandanya lase jamana den fanba mɔ. A ko gwɛlɛya dɔ fana ye tasuma ka kungobolo jenini ye fɔ ka taa se kungosogow faali mɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka dugukolo tiɲɛ. O kumana jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ ka na ni hakilinaw ye minnu bɛ se ka baarada di jamana denw mɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni jiritigɛ dandɛmɛ ye. Faranzikaw ka pankuru jakɛda min bɛ wele ko Aigle a bilama pankuru bɛɛ lajɛlen gunnen don dugu la ka sabu kɛ wari ntanya ye. Bi na Faransi ma ɲɛmaaw kɛn bɛ ka kunga bɔ ni maa min kɛra u ka cakɛda sanfɛ ye. Maa minnu y'a baarakɛlaw ye olu ka lapasajɛkulu syndicat mɔɔw olu fana k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ni maa min kɛra sanfɛ ye olu minnu y'a baarakɛlaw ye u ka to u nɔ na. Pankuru bɛɛ lajɛlen gunnen don dugu la a pankuru ntani kelen bɛɛ lajɛlen. Aigle bilama degunba kɛn bɛ k'a sɔrɔ ka sabu kɛ nafolo ntanya ye. Maa minnu donna pankuru in kɔnɔ ka taa u ka taamaw la ni olu dɔw kɛngumɛ ka taa ni ka segi sara u selen u seyɔrɔ la. Aigle ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ wa pankuru bɛ gwedugu la yan cogo tɛ ko la ka se k'a fɔ ko segin bɛ kɛ n'u ye. U tɛ se ka segin n'u ye wa k'a fɔ fana ko u ye nafolo min bɔ taa ni ka segi wari sarali ko k'o fana se k'u ma o fana se tɛ pankuru jakɛda Aigle ye. Faransi jamana ɲɛmaaw bɛ ka kunga bɔ barisabu ka d'a kan maa 1200 de tun bɛ baara kɛ Aigle cakɛda la. O maa 1200 la 700 ye Faransi jamana denw ye. U ka mataama ɲɛsinnen kundo yɔrɔ min mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamana ni farafina arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Maghreb ye Algériw ni Maroc ni Tunisie ni Egypte. O kumana Faransi ma ɲɛmaaw ko k'u b'a ɲini maa fɛ ni e maa min y'a dɔn k'a fɔ a se b'i ye pankuru in bɛ bila i ka bolo kan i ka nafolo bɔ janko pankuru bɛ se k'a ka baaraw daminɛ. Maa minnu kɔni kan ka segin ka na u bɔ yɔrɔ kɔni na olu ka pankuru gunnen bɛ to dugu la ka sabu kɛ cogo tɛ Aigle bolo bilen ka wuli n'u ye ka na n'u ye. Fiɲɛ jima lahawtanɛ min bɛ wele ko ouragan a siya dɔ bɛ yen ko Dorian Amérique yanfan fɛ a fiɲɛ jima lahawtanɛ in wulila a kun juralen fɛnɛ kun don k'a fɔ maa minnu bɛ Bahamas yanfanw fɛ u k'u cogo dɔ k'a sabu kɛ a kasarandan dɛ. Bi in na jatew bɛ ka jira k'a fɔ maa 40 ani maa 3 de bɔnɛna ani na fiɲɛ ji lahawtanɛlama in dɛmɛ dɔ. So dɔw filɛ kolondira k'u da kolondi kuru minnu bɛlɛn bɛ dangandaw la olu dɔw tununa. Bahamas kɔni bilama a kɛra cɛni da ye wa a ye nɔ min don Bahamas mɛ bɛ kɛ ka sɔrɔ a nɔ ma tunu. Dorian fiɲɛ lahawtanɛ ba in n'a ni ji bɛ ɲɔgɔn fɛ a jiginna ni ji kisa min ye santimètre 76 don wa dɔw y'a yira k'a fɔ maa 40 ani maa 3 minnu mɔnɛna u ni na ko dɔ bɛ sɔn ka fara u ka don nataw la. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies y'a yira k'a fɔ maa 70 ɲɔgɔn na de bɛn minnu mago bɛ dɛmɛ na Bahamas yanfanw fɛ. U y'a yira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ dɔw di balo la tɔni 85 ɲɔgɔn na kalo nataw la. Dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko Croix Rouge ye o y'a yira k'a fɔ so bata ni nsaba de fɛnɛ tiɲɛna fiɲɛ jima lahawtanɛ in fɛ Bahamas a tɛmɛn dɔ a y'i kunda yɔrɔ min kan hali bi Amérique ko a jidangandaw don a bɛ tɛmɛ Nouvelle-Écosse fɛ n'o ye Canada yanfan ye nka dɔw y'a yira k'a fɔ dɔ bɛ ka bin ka bɔ a fanga na o fanfɛlaw la bawo a bɛ ka ji hakɛ min jigi ye santimètre 13 ɲɔgɔn na don ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 7 ye. Caroline du Nord ani Caroline du Sud kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Charleston nka dɔw y'a yira k'a fɔ yen jɛni ma bonya ka Bahamas ta bɔ.
Cameroninkaw ka ndolatila tɔgɔtigiba min bi wele ko Samuel Eto'o a y'a jira juma septembre kalo tile 6 k'a fɔ a bɛ fu siri a ka senandolati da la. Maa in dɛmɛna Barça fɛ a y'o tile dumanw kɛ ka na Chelsea k'o tile dumanw kɛ yanni Chelsea cɛ a tɛmɛna Italie fɛ Inter la a y'o tile dumanw kɛ. Dɔw y'a yira k'a fɔ a kɛ ko min ye nin ye k'a ka sabaraw dulon. Farafinandolati ɲɛnabɔli ɲɛmaayaso n'o ye Confédération africaine de football CAF ye k'a bɛ sɔn ka jɔyɔrɔba dɔw minɛ ye don nataw la. A yɛrɛ de ye dantigɛli kɛ k'a fɔ senandola bɛ jɔ nin yɔrɔ in na a si bɛ san 38 na. Ko in kɛra juma ka dugu jɛ sebere la bɔlɔlɔ sanfɛ. Farafinna tile bɛ yan fanw fɛ a kɛn bɛ ka hadamadenya dɛmɛ sira dɔ ta ye ni fondation dɔ sigili ye senga a tɔgɔ dan bɛ min na. Dɔw kun y'a yira k'a fɔ a bɛ sɔn ka kɛ degeden karamɔgɔ ye ndolati tɔ dɔ kunna nka kɔni ye fɛn min fɔ k'o tamakiya bɔ bɛɛ lajɛlen la o ye politiki kɛli ye. Bawo maa caman gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ Liberiakaw ka ndolatilaba min ye tɔgɔbaw sɔrɔ n'a kɛra Farafinna Ballon d'Or kelen ye George Weah n'ale nan bɛ kɛ bi Liberia jamana ɲɛmaa ye k'a bɛ sɔn k'i senda o senda nɔ na a y'a yira k'a fɔ kandɛrɔ a tɛ politiki kɛ. Samuel Eto'o Confédération africaine de football CAF bɛ k'a makɔnɔ kaba bawo juillet kalo camancɛ CAF ɲɛmaa Ahmed Ahmad ale kun y'a yira k'a fɔ Samuel Eto'o Camerounikaw ka ndolatilaba in ani Didier Drogba Koniwarekaw ka ndolatilaba u fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a cakɛɲɔgɔn ye don nataw la Confédération africaine de football CAF kɔnɔ ka jɔyɔrɔ di u ma jɔyɔrɔ min bɛ dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye. Bakari Nimaga ni foninka tun do Tamani mara la dabama ka wele sera ma k'a si to san 70 la maa tun do danta ka ɲumankɛ la k'a ɲɛsin adamadenw ma. An b'a ladɔnniya fana k'a fɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara jɛɲɔgɔn fana tun do. A jɛnɛja kɛnɛ kan Lutu Sidibe tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la a kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Jɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye ni maa ma ba namɔ i tɛ se ba t'a mɔ. Bakari Nimaga n'a bangena san 1949 janvier kalo tile gale dabama ka wele sera mɔ ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 3 ye san 2019. Bakari Nimaga bangena Foni Tamani mara la ani Tamaninjɛ kilomètre 4 ɲɔgɔnna don Barawele cercle la Segu jamana kan ka bɛn ni juma septembre kalo tile 6 ye balema siraw teri siraw sinji siraw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a ka janajaw sigi senga a bangedugu la n'o ye Foni ye. Bakari Nimaga Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usmani Madani Hayidara jɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kundu. Foni n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Foni kɔnɔ ni ka da dayɔrɔ laban la. Bakari a y'a se kɛ jɔn tɛ se ka diɲɛ laban n'i ye fɛn o fɛn fɔ adamadenya taasira la i b'a sɔrɔ a jɔlen bɛ k'i kɔnɔ ye n'i ko sabali n'i ko ɲumanya n'i ko sinjitugu n'i ko hinɛ n'i ko waliden ladon n'i ko maa kungo dilan fo k'a yɛrɛ mago sa maa kungo dilan fɛ an bɛ maa min dɔn na an ka dɔn na Mali kɔnɔ dɛ an b'a fɔ a tɛ yen ne ka dɔnni se mɛ min ma a belebele dɔ jiginna donc Bakari n'an k'an b'a fɔ adamadenya yɛrɛ dilan bɛ Alahu Taala fɛ sariya kɔnɔ cogo min na i n'a fɔ Alakira b'a fɔ cogo min na an bɛ se k'o bɛɛ sɔrɔ Abubakari la maa tɛ dafa dɛ o maa dafalen tɛ ni Alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam. Adamadenya ni sitanɛ ka doniw bɛ na o kama an kɔni bɛ min dɔn an na o de ye Alahu Taala ye sira min ɲini adamadenya kɔnɔ silamɛya hukumu kɔnɔna na o dafalen kun don a la bi an nana bila dayɔrɔ laban na an jigi ka ɲi Ala la. Sinjitugu min fɔra n'o bɛ maa kisi Bakari bɛ kisi kuranɛ ladonni min fɔra n'o bɛ maa kisi Bakari bɛ kisi ka hinɛ mɔɔ na n'o bɛ maa kisi Bakari bɛ kisi ka Ala bato ka kɛ Ala fɛ a ka baara laban kɛra dɔgɔtɔrɔso la lansara seli de depuis 3 heures pile a bɛ k'a fɔ k'a bɛ seliji ta a bɛ seli a tilala seli la ka sɔrɔ ka n'i da k'a to masala la ka tɛmɛ o tuma na a ma maa si tɔɔrɔ ɲɛnɛmaya la a ma maa tɔɔrɔ a taatɔ hali a ma gɔrɔntɔ a ma siraki. Bakari ye an teri de ye an jɛɲɔgɔn don ne yɛrɛ kɔni bɛ se k'a fɔ ni san 3 laban in kɔnɔ a ka gɛlɛn don ka ye san kɔnɔ n'a ma na ne bara ka gɛlɛn don o don n b'a ye don o don n'a bɛ kuma wa k'a fɔ a bɛ don ka tɛmɛ o tɛ a bɛ sigi an bɛ se ka lɛri 4 lɛri 5 kɛ baro la an bɛ sali ɲɔgɔn fɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ masala ɲɔgɔn fɛ. La ilaha illallah mu filɛ nin ye Bakari tɛ sali abada n'a ma i jɔ fɔlɔ k'o fɔ
o y'a taabolo ye o de la an tulo b'o la yan an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que n'i y'a yɛrɛ ɲininka sisan a b'a fɔ a b'a fɛ ka n dɛmɛ a datɔ a setɔ ala ma o tuma an bɛ dubabu de kɛ dɔrɔn ala k'a ɲuman selara Bakari Nimaga a kuma faso fɛ n'o ye foni ye seereyaw minnu dira kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ a ye wulikajɔbaw kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ min bɛ se k'a to faso bɛ bɔ nɔgɔ la ni ŋaniya caman dali ye ka faso sɛgɛrɛ kana fara an ka Abubakar ka janaja la an ka foli b'u ye tanu caman fɔra Abubakar ma a ka dugulamɔgɔw fɛ mɔgɔ yɛrɛ y'i dɔn ka tɛmɛ maa wɛrɛ kan mana a ka dugulamɔgɔ ye min fɔ hasatan an karamɔgɔ min tun bɛ wajuli la misiri kɔnɔ o ye min fɔ o kan ka silamɛ bɛɛ bɔ o kɔfɛ fana alimami yɛrɛ ka kuma tɛmɛn'a kan a ko Bakari i ye faso jɔla ye o ye tiɲɛ ye ne kɔni b'o seereya wa ma shahidina illa bima alimna Abubakar k'a fɔ ko ka foni ni tamanikɛ gudɔrɔn ye Abubakar ye faama so min k'a la a ye su boli min k'a la ka tile boli min k'a la fɔ ala ka sɔn bi papiye kana da tigɛ ko accord dira ko foni sira bɛ kɛ gudɔrɔn ye a papiye dira Abubakar ma bi de a papiye kun kan ka déposer aw fɛ n'a janaja kɛra bi papiye dira ma k'a fɔ foni sira bɛ kɛ gudɔrɔn ye mais bi o papier de kun bɛ déposer Abubakar yɛrɛ fɛ o de kɛra a ka janaja ye o la n'a fɔra faso jɔla don a ye foni kanu Abubakar ye min kɛ nin sirako la i b'a fɔ ko a bɛ k'ale ka so de i t'a dɔn foni sira don a bɛ k'i kɔnɔ ko ale yɛrɛ de ka so sira don mana o b'a yira a b'a faso fɛ k'a fɔ ala ka hinɛ Abubakar la ala ka hinɛ silamɛ su bɛɛ la ala k'an bɛɛ laban ye mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se yan ala ka bɛɛ segin sigiyɔrɔ la hɛrɛ la ala ka kisi kɛ ala ka tanga kɛ Abubakar n'a denw kama ani kuranɛ min kalanna ani dalayilu min kalanna ala k'a kɛ hinɛ ye Abubakar ye ala k'a kɛ hinɛ silamɛ su bɛɛ ye o kɔ tɛmɛnen kɔ ala k'a kɛ jamana in basigila ye ala k'a kɛ jamana in sumana ye salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh dabama ka wele sera Bakari Nimaga mɔ a ye den 16 de to kɔ 11 ye cɛ ye 5 ye musomanw ye an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ ala ka dayɔrɔ nɛmɛ jɔfɛn bɛ dafɛ Elhaji Ibrahim Kire dabama ka wele sera a ma ni Lafiyabugu alimami juma misiri alimami tun don a ka janajaw kɛra ka bɛn jumadon septembre kalo tile 6 ma Amadu Kamara ani Samba Traoré tun bɛ a kɛnɛ kan Serifula Jabaramuso tɔgɔ la alhamdulillah an nana an karamɔgɔ a ka janaja la n'o ye Imam Kire an bɛ seereya k'a fɔ a kɛra alubeitu fɛ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye alubeitu kanu jira ale b'a la alhamdulillah rabbil alamin maa min don silamɛ dafalen don ala k'a n'a dɛmɛ ala ka kaburu nɔrɔya ye ala k'a nɛn sabati ka kira n'a ka somɔgɔw kɛ a sigiɲɔgɔn ye bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam ne bɛ ka bɔ dugu taga sira de kan n bɔra aéroport la ka na directement cimetière la kunu n ye banni mɛn a ye min kɛ ni ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn parce que ne ye imam min ye a ma tɛmɛ dɔgɔkun 3 kan m'a ye a bananen don m'a ye ko gɛlɛya b'a la ma kibaruya fɛnɛ mɛn k'a fɔ k'a man kɛnɛ Imam Kire ne b'a dɔn a bɛ san 20 ɲɔgɔnna bɔ an bɛ se ka min fɔ maa min t'i bonya a t'i yɛrɛ bonya foyi ma a b'i yɛrɛ bɛn bɛɛ ma misiri kɔnɔ kin kɔnɔ commune kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ diinɛ sira bɛɛ kan filanan ye min ye maa min a bɛ maaw tugu ɲɔgɔn na de a tɛ ani bɛɛ ka di diinɛ tagabolo tagafan ani bɛɛ ka di a ka misiri kɔnɔna a ye baara kɛ n'o ye a ka kin kɔnɔna a ye baara kɛ n'o ye donc an bɛ se ka dugawu de k'a ye o dɔrɔn de sɛbɛn an ye bi an bɛ dugawu de k'a ye ala ka yen wusa ma ni ya ye ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ ala ka kaburu nɔrɔ du ni misiri fɛnɛ ala k'u barikalen to a kɔ minnu tora a kɔ olu ka baara kɛ ale ka sira kan an bɛ dugawu fɛnɛ k'u ye ne kɔni bɛ mun fɔ bi an dusu kamilen don alimami Kire n teri n balima don n'a jara ko caman ma donc n'o ka banni nana an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ka dugawu de kɛ
k'a ɲini ala fɛ ala ka dayɔrɔ sumaya ala k'a fara silamɛ su kan a kɔ ala k'a kɔ barika denbaya ta fanga ala k'a di a kɔmɔgɔw ma vraiment ala ka bɛn don silamɛya kɔnɔ ala ka silamɛya jidi an nana an ka alimami ka fatuli de la n'o ye imam Kire komi e yɛrɛ ye mankutuw mɛn bɛɛ kan k'a ɲini ka ɲuman kɛ ka ala ka sara sɔrɔ ka tila ka mɔgɔw ka tanuko ɲuman sɔrɔ i kɔfɛ a fɔra kɛnɛ kan yan k'a fɔ a taalan tun ye kuranɛ a taalan kun ye hadisa ye mɔgɔ majiginen kun ne yɛrɛ ye Kire dɔn a mɛnna dɔɔni anw ka du kɔnɔ Daravella foyi tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ hɛrɛ ni hɛrɛ tana la fo Kire b'a kɛnɛ kan an tora ten fɛnɛ fo ala nana latigɛ ka buranya don an n'a cɛ ne yɛrɛ kun kɔrɔmuso de furulen don a ma n'o ye Lele Ayidara o la an ye kibaruyaw mɛn a ka fatuli hali ni buranya sababu kun tɛ diinɛ sababu b'an cɛ an tun bɛna donc an nan'o de la ka na dugawu k'a ye k'a kɛ silamɛ su bɛɛ lajɛlen k'a kan an yɛrɛ ye yanni an ta don cɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ala k'a dayɔrɔ suma ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala ka a ka denbaya ala ka sabali d'u ma ala ka limaniya d'an bɛɛ ma. Imam Kire an ka imam don an ka cɛkɔrɔba don an ka karamɔgɔ don Imam Kire an y'a sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan a bɛ ala wele kɛnɛw ye a bɛ ala jurumu yafa ɲini kɛnɛw de ye sabu n'i ma kɛnɛ sɔrɔ n'i ma Kire sɔrɔ wajulu kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ kuranɛsigi kɛnɛ kan walima misiri kɔnɔ walima janaja yɔrɔ Kire bɛ nin kɛnɛ na a bɛ kɛnɛ minnu kan ni kɛnɛ bɛ fara kan o ye denkuni kɛnɛw ye hali n'a bɛ yen fɛnɛ i b'a sɔrɔ Kire n'a ka kitabu walima a ka kuranɛ de bɛ ɲɔgɔn na anw ye Kire kɛnɛ o kɛnɛ kan an n'a bɛnna kɛnɛ o kɛnɛ kan a n'a ye kɛnɛ o kɛnɛ sigi ɲɔgɔn fɛ a n'a ka cɛkɔrɔbaya a n'a ka karamɔgɔya a n'a ka alimamiya a bɛɛ ye ala ka kɛnɛw ye a bɛɛ ye ala kosuma kɛnɛw de ye o tuma nin kɛnɛ in kan an bɛ seereya k'a fɔ jɔn tɛ a jɔɲɔgɔn ni a ma cɛ dɔn dɛ ayi ala de b'o dɔn nka anw kɔni ka ye cogo la anw ka faamuya cogo la Kire ye ala ka jɔn ɲuman dɔ ye ni cɛba dɔ tun b'an bolo dugukolo in kan sanfɛ jamana in kɔnɔ Bamakɔ yan Lafiyabugu yan bi Kire y'a cɛba dɔ ye ala y'o minɛ an na an b'a fɔ ala ye ka nin cɛ ale de y'a di n'a y'a minɛ o tuma an bɛɛ bɛ k'an ta de makɔnɔ a bɛnna an ma k'a fɔ ala ye k'a m'an tɔɔrɔ k'a fɔ ala ye ko Kire ye baara minnu kɛ alabato kɔnɔ a ye si ɲɛna minnu kɛ a ye kuranɛkalan minnu kɛ a ye tafsiri minnu kɛ k'a ɲini ala fɛ ala ko k'a ye baraji ye. Imam kɔni fɔ tɛ se ka ban ne n'a jɛra depuis Musa Kile san 30 kɔ muɲu dan y'a ta ye sabali dan y'a ta ye ne bɛ karamɔgɔ sabalilen min ɲini Imam don ne bɛ dɔnnibaga min fana ɲini ale don o san 30 kɔ kɔnɔna na don kelen da kelen Imam m'a fɔ e ye nin kɛ n'a ye n tɔɔrɔ a m'a fɔ fana wa karisa goya bɛ n kɔnɔ a m'a fɔ fana wa karisa bɛ n juguya la wa n'a ye maa maa ye a n'o ka di fo ne tɛ silamɛ ye ele Imam fɔ t'a ban n kɔni yafara ma ala ka yafa ma n b'a ɲini a jɛɲɔgɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka yafa ma. Kire ɲɔgɔn imama kɔnɔ yan Lafiyabugu depuis 2002 fo bi a ye bɛn min sigi imama kɔnɔ a ye kuma bɛnkan kuma minnu fɔ imama kɔnɔ mɔgɔ si m'o ɲɔgɔn na fɔ mɔgɔ si m'o ɲɔgɔn na baara kɛ ale b'a fɔ k'a baara de kɛ ale t'a fɔ k'a tɛmɛ a kan dɛ a b'a fɔ k'a baara kɛ Kire ye waliyulahi de ye ne y'a seere bilahi waliyulahi la shakka fihi. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma.